ça ni ma ɲɛ k'i bɛ activité mener chasse bolo kan na eaux et forêts so la i ka n'a ɲɛɲini i ka kan ni papier mun ye i b'o ta o de ka fisa. Donso den ani ba mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko to ni kala don k'u bɛ ɲinini kɛ a ka ja kungo kɔnɔ ji la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'a fɔra i ma ko donsokɛ ni san yɛlɛmara i ka ɲinifɛn kan ka kɛ min ye o ye ka sɛbɛn ta. Adjudant chef Sidi Dawe ne ye Kati eaux et forêts chef de poste Kati commune 9 parce que ça faut farala kan donc commune 9 n'o bɛ Kati arrondissement central tɔgɔ la donc ne ye eaux et forêts ɲɛmɔgɔ ye. Permis ye sɛbɛnfura ye o sɛbɛnfura n'o bɛ mɔgɔ yamaruya i ka donsoya kɛ parce que donso carte bɛ k'i bolo o ye association quartier mais permis o de b'a dafa parce que ni permis b'i bolo o b'i yamaruya k'i kisi waleya dɔw ma bon permis ninnu fana tacogo de b'a la parce que permis ye qualité saba ye qualité fɔlɔ o ye permis type sportif type A o ye 2000 ye ale filɛ ale ye permis sportif type A ye o ye 2000 ye bon ni o ye permis sportif type A fɛnɛ mais moyenne permis moyenne de ye nin ale ye 3500 donc sogo minnu bɛ faga olu sɛbɛnnen b'a kɔnɔ yan a bɛ sogo minnu fagali yamaruya olu b'a kɔnɔ bon permis kelen bɛ yen ale dicogo ni tɔw ta tɛ kelen ye o ye permis sabanan ye a bɛ f'o ma grande chasse nin de ye grande chasse ye donc nin ye dɔ ta dilannen y'an bolo bon o ma taa fɔlɔ parce que ale dilancogo ye min ye ale bɛ komi sogobaw fagali papier donc ale ye sogobaw fagali papier Mali b'a la bon Mali grande chasse de don bon ale Mali de ka ca o la kosɛbɛ bon Mali mun mana ɲɛnaki yɔrɔw ɲɛfɛ donso o y'a sɔrɔ ni fɛngɛ dayɛlɛla chasse dayɛlɛla donc u bɛ na ka na ni papier ta pour que ka se ka mais o tɛ papier tali fɛnɛ t'i yamaruya i ka taa sogo in faga ten o t'i yamaruya parce que i bɛ na anw fɛ yan anw bɛ ni ye reçu de di fɔlɔ trésor de reçu o ye 7000 ye c'est comme i b'a permis ta 7000 bon ni anw bɛ trésor de reçu di o ye 7000 bon i bɛ taa an ka région direction na Kulukoro parce que direction ba de kun kan eaux et forêts direction directeur ba de b'a di mais par délégation ale b'a bila ka na Kulukoro donc n'i taara ni reçu ye ani ka marifa numéro ni i ka carte na fɛngɛw olu bɛ sɔrɔ ka nin établi k'a d'i ma donc o t'i yamaruya fɛnɛ k'i ka taa sogo faga a bɛ sɔrɔ Mali région bɛɛ la a bɛ sɔrɔ région bɛɛ la parce que le permis est national nin ye national de c'est national mais problème ye min ye taxi d'abattage o de ka gɛlɛn o de sɔrɔli ka gɛlɛn parce que pour que i k'o sɔrɔ fo ni i ye sogo tiɲɛni kɛ an bɛ se k'a fɔ ni Mali ye ba tigɛ mɔgɔw la e bɛ se ka taa i bɛ taa déclarer Mali ye tiɲɛni kɛ nin dugu la ou bien dugumɔgɔw ye a fɔ Mali ye tiɲɛni kɛ an bɛ fɛ ka a faga donc u bɛ eaux et forêts bila ka taa mun b'a yɔrɔ la yen o y'a sɔrɔ i ka permis talen b'i bolo olu bɛ taa a yɔrɔ ko lajɛ ni tiɲɛ don donc ni tiɲɛ don u b'a lajɛ k'a fɔ ko vraiment u b'a lajɛ bon vraiment e nana laɲini mun kɛ a laɲini tiɲɛ don donc u bɛ se ka autorisation d'abattage i bɛ poste min na yen olu bila u bɛ chef de cantonnement o fana u bɛ yamaruya di i bɛ t'o reçu ta donc pour que k'i ka baara kɛ bon ne b'a ye an ka Mali kɔnɔ yan sisan système dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ Mali faga mais u tɛ na ni trophée ye trophée Mali kunkolo o de kan ka na di service ma
mais an ka maliyɛn caman tɛ k'o kɛ bi an ka baarakɛɲɔgɔnw donsolakaw caman t'o kɛ sariya de y'o fɔ dans les normes a kan ka na bureau la kan ka na di i y'a faamu mais o tɛ ka kɛ sogow ka période de reproduction bɛ yen donc o bɛ kalo 6 kungo ye donc c'est comme ni sɛbɛn in b'i bolo kalo 6 ko de don donc ka bɔ janvier la ka taa le 30 avril o kɔni n'a tɛmɛn'o kan o ye o san baara banni i y'a faamu bon donc welewele min kɔni b'an bolo k'a ɲɛsin kungo yaalalaw ma i kɛra donso i kɛra mɔgɔ pour que i ka kisi parce que n'i taara kungo kɔnɔ ka taa kungo sogo faga sogo tɛ dɔgɔya sogo bɛɛ ye sogo ye anw bolo parce que anw bɛ sogow la kɔlɔsili de kama k'u la kisi bon n'i ye sogo faga an b'a bila an kunna an bɛ tɔgɔ min bɛ f'i ma o la a bɛ f'i ma ko barakoni o ye mɔgɔ min bɛ i dogo ka ko kɛ illégalement o de ye an b'o kɛ barakoni de ye donc o ye an b'i minɛ ni barakoni y'a minɛ de bon o fɛnw ka gɛlɛn kojugu parce que kaso yɛrɛ b'o se ka ye o la i y'a faamu bon an kɔni bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ sani kurusi ɲigilen a ka fisa jeninen i ka na sariya lakilen fasoden ɲumanya pour que parce que a wari tɛ taa an kun a wari bɛ taa faso kɛsu de la faso de y'a sɛbɛnfuraw di a ye baara kɛ ni nin ye wa a wari bɛ taa faso de kun donc o ka fisa i ka taa e bɛ siran 2000 sara ou bien 3000 sara ɲɛ ka t'i yɛrɛ di 1 million kungo ma o tɛ ko ye dɛ voilà donc an kɔni bɛ mun ɲini an balimaw fɛ c'est à dire n'i ma ɲɛ k'i bɛ activité mener chasse bolo kan na eaux et forêts so la i ka n'a ɲɛɲini i ka kan ni papier mun ye i b'o ta o de ka fisa. Solomane Coulibaly, le président du groupement des donso du Mali. I dansogo ɲini ko ne ko donso den ni ba o ni ko ka bɔ ka foli kɛ jamana la ka foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔw la ka foli kɛ dugutigiw la n'u ka baaraɲɔgɔnw ka foli kɛ maires la ka foli kɛ gouverneurs la ka foli kɛ an ka jamana masa bɛɛ la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i ko ko faso an ka foli bɛ a bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min bɛ yen n'a sigilen don seko ni dɔnko kunna an ka foli bɛ a ye i ye ɲininkali min kɛ a diyara n ye a bɛnna ma donso den ani ba mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko to ni kala don k'u bɛ ɲinini kɛ a ka ja kungo kɔnɔ ji la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'a fɔra i ma ko donsokɛ ni san yɛlɛmara i ka ɲinifɛn kan ka kɛ min ye o ye ka sɛbɛn ta baaraɲɔgɔnya min bɛ yen n'o bɛ donso ani ozofɛrɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraɲɔgɔnya kama k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ k'a ba hɛrɛ kɔnɔ ka kɛ fasoden ɲuman ye ka jamana dɛmɛ na aw ka hakɛ ye jamana tɛ se k'i dɛmɛ ni i yɛrɛ ma jamana dɛmɛ donc donsow ka dɛmɛ ye mun ye jamana ko la o ye ni san yɛlɛmara permis min bɛ ta n'o o ye ka taa kungo kɔnɔ k'i garisɛgɛ ɲini n'o ye permis de chasse ye o min bɛ yen n'o bɛ ta o yamaruyalen don donso kelen o kelen kan bɛɛ ka o permis de chasse ta donsoya tɔgɔ la sanɛnɛni kɔn dɔrɔn tɔgɔ la parce que n'i y'a mɛn ko donsoya tilennenya de don cɛbɛn ni kanbɛn don donc ladiriya min bɛ yen n'o b'a kɔnɔ danaya min bɛ yen n'o b'a kɔnɔ hɔrɔnya min bɛ yen n'o b'a kɔnɔ o hɔrɔnya kelen n'o danaya kelen ani o sariya kelen min bɛ yen ni donsow bɛɛ sigilen don o kan o sariya b'a fɔ ko donsow ka permis ta ka donsoya kɛ hɛrɛ kɔnɔ bada kɔnɔ jamana ka hakɛ donsow yɛrɛ ka hakɛ donc min bɛ yen n'o yamaruyalen don donsow kan donsow k'o baara kɛ permis de chasse in nafa ka bon a fɔlɔfɔlɔ a tɛ ta donsokɛ e min bɛ yen ni e b'a ta i b'a ta k'i ka jamana de dɛmɛ i
b'a ta k'i yɛrɛ kun de lakana sɔrɔ o sɔrɔ yɛrɛ kun sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ n'i y'a mɛn ko jamana jara bɛɛ ka dɔrɔmɛ mɛn fara ɲɔgɔn kan o de bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ i mana kɛ baara o baara la i ni mɔgɔ min ye baara ɲɔgɔn ye aw bɛ jɛ ka baara min kɛ k'a fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i jija i ta fan donsow jɔyɔrɔ ye mun ye mɔnikɛlaw jɔyɔrɔ ye mun ye o ye permis de chasse min bɛ yen n'a bɔra san kɔnɔ bɛɛ k'a ta bɛɛ k'a k'a tabaga ye k'i yɛrɛ dɔn jamanaden ɲuman ye k'i yɛrɛ dɔn duguden ɲuman ye k'a dɔn i bɛ baara min kɔnɔna na i bɛ k'a kɛ a sariya kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko a ye n dɛmɛ n ka wara la a b'a sɔrɔ a kun bɛ i yɛrɛ de bolo donc mɔgɔ si tɛ se ka donsoya dilan ka tɛmɛ donsow kan mɔgɔ si tɛ se ka donsoya jɔyɔrɔ ma fa ka tɛmɛ donsow kan donc ko bɛ yen n'a kan ka kɛ donsoya kɔnɔ sariya kɔnɔna na jamana ka sariya kɔnɔ n'a ni donsoya bɛ taa donsoya sariya bɛ taa donsoya bɛ sariya kɛ ka bɛn ni jamana ka sariya ye donc permis min filɛ nin ye n'o ye permis de chasse ye donc jamana ka laɲini don ka wajibiya donso den ni ba a kelen o kelen kan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ taa chasse de la k'e bɛ taa dayirimɛ ɲini de la kungo kɔnɔna na donc i ka permis de chasse nin ta n'o o kɛra donsoya kunkɔrɔ tanna jamana ko la e yɛrɛ kunkɔrɔ tanna jamana ko la donc ka bɔ k'a yira donso den ni ba bɛɛ la donsobaw ka bonya n'u ka karama n'u ka yamaruya kɔnɔ donso o donso bɛ yen ko e bɛ taa ɲinini na kungo kɔnɔ i bɛ mɔni de kɛ jila donso gerekan donso a ye permis de chasse ta bɛɛ k'a ta i yɛrɛ ye k'a kɛ ka jamana dɛmɛ o don ala sago i sago